يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله طاهرين المعصومين، وبعد. مشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بديت بشرف الله جبوا أموفو كولي من كدلي على في لك هنا أناك kishi anaka barka ala ko jidi ne na ukilingile na bela jelenka biye juma ye biye domba ye hamadil ala fe juma here ala ka dama ambi bato munu ka kono anga selikele on shunkele on astaghfirullah fo anga ruku ananga sujudu ala ko bela jelemina anye juma kutuba kera aw munu negilaye ambi awla doniya ka fo anga bi juma kutuba kenaka ambe sebeni koro juma misrila Siriman Kamara ale yemi almami safar kalo kono ay kutuba belebele kanye kutuba min kono ay wala wala li chamanke anga je ka misir wele laje ninga soroka kutuba inshire ya nyogo fe أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة هيا للفلاح هيا للفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الفضل الذي قد لا يصل إلى مثل غيرها من الأعمال، حتى قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: ذاكر لي أن الأعمال تباهي فتقول صدقة أنا أفضلكم. يا عباد الله أهل الإيمان، تصدقوا قدر طاقتكم وبما إمكانياتكم، أتئمة أو قسوة كانت أو مالا أو أي شيء، يجزيكم الله ويؤتيكم من الصدقات فضلا وفوائد منها. أولا أنها تطفئ غضب الله سبحانه وتعالى، كما في قوله صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة السير تطفئ غضب ربي تبارك وتعالى. صحيح التركيب. ثانيا أنها تمحو الخطيئة وتزع النار، كما في قوله صلى الله عليه وسلم: والصدقات تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. ثالثا أنها وقاية من النار، كما في قول صلى الله عليه وسلم: فاتقوا النار ولو بسيك تمرة. رابعا أن في الصدقات دواء للأمراض البدنية، في قوله صلى الله عليه وسلم: دعوا مرضاكم بالصدقات. يقول ابن السكيك: سمعت ابن مبارك وسأله رجل عن القرحة خرجت في ركبته منذ 7 سنين، وقد عالجه بأنواع العلاج وسأله الأطباء فلم ينتفعوا به، فقال: اذهب فاخبرا في مكان حجة إلى الماء، فإني أرجو أن تبول هناك العين ويمسك عنك الدم. ففعل الرجل فبرها. صحيح الترغيب. خامسا أن الله يدفع بالصدقة أنواع من البلاء، كما في وصية يحيى عليه السلام لبني إسرائيل: وعامرهم بالصدقات، فإن مثل ذلك رجل أسرى لعدوه فأوسك يده إلى عنقه وقدموه ليضربوا عنقه، فقال: أنا أفتي منكم بالقليل والكثير، ففدى نفسه منهم. صحيح الجامع.
فالصدقة لها تأثير العجيب في الدفع أنواع البلاء، ولو كانت من الفاجر أو ظالم بل من الكافر فإن الله تعالى يدفع بها أنواعا من البلاء، وهذا أمر معلوم عند الناس كاستهم وعامتهم، وأهل الأرض منكرون به لأنه قد جربوه كثيرا. واذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يغفر الله لنا ولكم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ثالثا أن المنفق يدعو له الملك كل يوم بخلاف الممسك، وفي ذلك يقول صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلى ملكان ينزلان فيقول أحدهما: اللهم آتي منفقا كلفا، ويقول الآخر: اللهم آتي ممسكا تلفا، في الصحيحين. سابعا أن الصاحب الصدقات يبارك له في ماله كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك بقوله صلى الله عليه وسلم: ما نقصت صدقات من مال، في صحيح المسلم. ثامنا أنه لا يبقى لصاحب المال من ماله إلى ما تصدق به كما في قوله تعالى: وما تنفقوا من خير فلأنفسكم. ولما سأل النبي عائشة رضي الله عنها عن ساعة التي ذبحها ما بقي منها، قالت: ما بقي منها إلى كتفها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بقي كلها غير كتفها، في صحيح المسلم. تاسعا أن الله يضاعف للمتصدقين أجره كما في قوله عز وجل: إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. عصرا أن الصدقة دليل على الصدق للعبد والإيمان كما في قوله تعالى: والصدقات كما في قوله صلى الله عليه وسلم: والصدقات برهان، رواه مسلم. اللهم افتح لصدقتنا ودعواتنا الأبواب القبول والإجابة، وصلى الله اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. بما سوكم مساء أمبافو كبركة ندي الله سبحانه وتعالى أمبي دميني الله سبحانه وتعالى في أمبي كفريني نافع أمبي توبي كورا كتا مسابيما أمبي تانغايني مسابين في كوا أن يركون تورو ما أنانغا بارا كتاو تورو مسامي نالي مامي كندا في البغاتولا نالي مامي فيلي كندا بغاتولا ده أمبي سيريا كادوكو الله سبحانه وتعالى أدلي مساكلي تنيون فويت على أكبراولا أمبي سيريا كادوكو أنكتي محمد على كتشيدنو على كجوندو كسيباكا أنا كسحابو أني مامتونا كسرنا مالينا وكفسا على كجون أنغو سرنا على سرنا يرى لا وأنكا دون على كبركة دون أونا مسابين أكاسي كورتالي ayo foli ke abika kan nabi mon nyamoriya qur'anu konona na ako kira muhammad afone ka jonwi ne ka jonjume ka jomunu dale no alala ne ka jomunu dale no ne alala afuye ku ke selijo wa fonga jonwi ku ka na fakati ke fena femmi ne u garsega ola kamdu bolla feno dugo anu bangela ka kon don na li nyuma don mi ni kuma bote domina sarakati bote domina o dongale de yano donte kan yara kun waju la dilikam mi ka fanya an kan haklito la o domina amare kuma wal ni jembe kari tay itise ki yara kuma bo wa ko fo mina sarakati bo bi o kuma tala kan ga sarakati bo an ga sel jo ala yano donte ala ka jon e ka ko sarakati bo nafa chaman ba ala nafa bala ni sarakati yerete atana siti se ka se anyogona barawma wala anga amiru sani asidna bakar kofe mis dala islamu nyamugara no gara umar bin khattab ale ala ka jiya ka bama ale ko ne ale yinika bahara jumembe min baraji ke bo min tona ke bo ni bahara bewa ko sarakati bafo ko ale de ka usani abey mi kitabu kono sahibul targhib ba fa kanyini basro kono ya ala ka jon ni limana jon ay sarakati bo
ay ka sarakati bɔ sego damajira aw ka sarakati bɔ ni fɛn min ni ala y'o nɔgɔya ye min b'i yɛrɛ bolokɔrɔ kabini dumuni na walima fɛɛrɛ bɔla aw nafolo min ni ala y'o nɔgɔya ye walima fɛn o fɛn ne bɛ se ka sarakati bɔ o la i sarakati bɔ la wala ala subhanahu wa ta'ala ala bɛ i sara n'a ye wa i sara kɔfɛ ala tila ka dili kɛ e ma i ka sarakati bɔ na fayida caman na ani nafa caman min ni i sara yɛrɛ tɛ kelen kɛ ma jɔ don o sarakati o nafa minnu fɔlɔfɔlɔ dɔ ye jumɛn ye i k'a dɔn ko sarakati bɔla ala subhanahu wa ta'ala ka dimi n'a sɔrɔ ala dimilen de kɔrɔ a bɛ ala ka dimi duga ka bɔ i kɔ sarakati bɔla wala o kumakan bi sabati ala subhanahu kira ka kuma na kisi nɛɛma bɛ kɛ kira kan a ko i k'a dɔn ko sarakati a bɛ ala subhanahu wa ta'ala a bɛ a ka dimi a b'a duga ka bɔ mɔgɔ kɔ a filanan o de jumɛn ye a bɛ adamaden ka kataw jurumi sarakati bɔ a bɛ kɛ sababu ye k'o i kisi ka o bɔ i nɔfɛ k'o jɔsi ka i bɔ tasuma la donni ma i n'a fɔ kira kisi nɛɛma ba kan a y'o fɔ an ye cogo min a ka kumakanw na a ko cogo la a ko sarakati a bɛ kataw jurumi a b'a duga i n'a fɔ n'i ye ji kɛ tasuma na a b'a duga cogo min a sabanan dɔ wɛrɛ jumɛn ye i k'a dɔn ko sarakati tangalanba don adamaden bɔ ka bɔ tasuma na tangalanba don kira kisi nɛɛma ba kan a b'o fana fɔ an ye kan ka siran tasuma ɲɛ hali n'a kɛra tamaro fɛrɛn kelen ye i ko don ni tasuma tɛ tamaro fɛrɛn kelen ni i dɛsɛra cogo o cogo tamaro fɛrɛn kelen k'i k'i jija i ko don ni tasuma tɛ a naaninan o de jumɛn ye i k'a dɔn ko sarakati ka anw ka sarakati bɔ a nafa belebeleba dɔ ye jumɛn ye a b'an ka banaw furakɛ a b'an ka farikolola banaw a b'o furakɛ kira kisi nɛɛma ba kan a b'o fana fɔ a ko k'a ka banaw furakɛ ni sarakati bɔ ye bana sidɔnbali n'a ye mina n'i ye sarakati bɔ ka caya a dɔ la inshallah ala bi bɔra d'i ma a la wala o kuma ye bonu sakiku ni kuma ye minana bonu sakiku la k'ale y'a mɛn mubaraku la cɛ dɔ nana ma o don kama k'a sɔrɔ ale de ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔba dɔ ye cɛ dɔ nana ma a ye mubaraku a y'a ɲininka ka bɔ joli ma joli min n'o bɔra senkuru la kamana si san 7 kabini cɛ ye si san 7 joli bɔra sen na senkuru la a ye fura sugu bɛɛ kɛ a ma se ka nɔgɔya ka dɔgɔtɔrɔso bɛɛ kɛ a bɛ dɔgɔtɔrɔso fɛn fɛn dɔn o don kama a ma se ka nɔgɔya a nana bonu mubaraki a nana a deli a ka bana in na bonu mubaraki a y'a lajɛ a ko a ma ko ne kɔni ye min dɔn i ka bana in na i jija i ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min mɔgɔw mako bɛ ji la ala ka jɔn minnu mako bɛ ji la dɛ i ka taa kɔlɔn sigi yen ka fo ka ji sɔrɔ ni ji bɔra ni ala sɔnna i bɛna fɛn dɔ y'i ka bana in ala y'a kɛ cɛ in fana ma bila daga kirin na a taara dugu min b'a la ni jiko ka gɛlɛn ji tɛ sɔrɔ a taara yen ka taa kɔlɔn sigi ka kɔlɔn sen fo ka bila ji la ji bɔra tuma min na mɔgɔw nisɔndiyara u ye ji tali daminɛ joli min tun b'a la n'a joli ma se ka jɔ fɛ ala ye subahana taala ye joli jɔ ka bɔ a kan n'a ka sarakati bɔ ye wala sarakati nafa caman b'a la cɛ ka bana a kɛnɛyara ni ɲɛmɔgɔ ka wasiya ka ye ka sababu kɛ mun ye sarakati bɔ wala sarakati nafa caman b'a la duurunan o de fana jumɛn ye sarakati min filɛ nin a bɛ balawu caman ɲɔni ka bɔ adamaden kan balawu caman a bɛ balawu caman ni ɲɔni o dɔ ye Yahaya ala kisi b'a kan a ye Bani Israilakaw a y'o ladi ni sarakati bɔ ye a ko ne bɛ aw yamariya ni sarakati bɔ ye i k'a dɔn ko cɛ dɔ tun kɛra ni ɲɔgɔnna na a dugu y'a minɛ a ɲinama minɛ kɛlɛyɔrɔ la jugu y'a ɲinama minɛ u nana ka na a siri a bolo fila siri ka na a da u b'a fɛ k'a kantigɛ ka bɔ a la a yɛrɛ y'a dɔn tiɲɛ na bɔ cogo si t'ale la nin cogo in na bilen a y'i miiri ni sarakati ko de ye a ko walahi ne bɛna sarakati dɔ bɔ ala ye a kɛra dɔgɔmani walima a ka fitini mɔgɔ sɔn ka se k'an yɛrɛ kuma bɔ ka bɔ ninnu bolo ala subhanahu wa taala a ye a ka dugawu jaabi a y'o min ŋaniya sɛrɛ dɛ ninnu ala ye hakili yɛlɛmɛ k'u bɔ fagali bɔ a ma ka tila ka bɔ ninnu bolo ni sarakati sababu ye wala a bɛ balawu caman ɲɔni nin bɛ nin b'a fɛ ka nin kuma ɲini i bɛ taa sahihul jami'u lajɛ sahihul jami'u kɔnɔ a b'o kɔnɔ wala sarakati nɔ caman b'a la min ye kabako ko baw ye balawu ɲɔnini na wala bɛɛ kɔni mɔgɔ caman sɔnn'o ma hali sarakati a bɛ balawu ɲɔni ka bɔ mɔgɔ kan hali n'a maa min kɛra ma kɛ silamɛ ɲuman yɛrɛ ye mais n'i bɛ sarakati bɔ a ka ca ala fɛ
balo caman be ala bo ɲɔni ka bɔ kan hali n'a tigi kɛra tɔɲɔlikɛla ye hali n'a kɛra kafiri yɛrɛ ye n'a bɛ sarakati bɔ wallahi hakila k'a bɛ to ko ko la a ti to la ala bɛ sarakati bɛ kɛ sababu ka ɲɔni ka balo ɲɔni ka bɔ kan wala nin min filɛ nin ye kuɲaro min dɔɔnin don adamaden yɔrɔ la kosɛbɛ bɛɛ bi mɔgɔ caman bɛ min dɔn dugumakolo kan n'a bɛɛ ye ni sabati dɔnnibaga hakika bɛɛ ye ni sabati silamɛ dɔnnibagaw yɛrɛ ko tɛ koyi dɔnnibaga hakika minnu bɛ kɔrɔ dugukolo sanfɛ bɛɛ ye ni sabati k'a fɔ tiɲɛ na sarakati a bɛ don balawu ɲɔni ka bɔ jamana kan a bɛ balawu ɲɔni ka bɔ du kɔnɔ a bɛ balawu ɲɔni ka bɔ farisogo la an tɛ se ka jamana tɔgɔ fɔ mais ni nana sɛbɛnniw lajɛ ka kumaw lajɛ majalatigiw olu ko jamana dɔ a tun kan k'a coron f'a kan ni dingɛ tun tigɛra ɲɛ a tɛ se k'i yɛrɛ bɔ dingɛ min kɔnɔ fiyewu mais ala y'a alhamdulilayi ala y'a latigɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ min b'u kunna silamɛ jamana o silamɛ jamana fantan jamana o fantan jamana ni balawu de bɛ yen ni gɛlɛya de bɛ yen a bɛ dɛmɛba di ka taa yen dingɛ min tigɛra ɲɛ bɔda tun t'a bolo nka ala subahana wa taala ye bɔda d'a ma de maa si t'a dɔn a yɛrɛ bɔra bɔcogo jamana yɛrɛ bɔra nin bɔcogo min na mais sɛbɛnnikɛlaw jateminɛkɛlaw ko a ka sarakati bɔ o de y'a ka jamana kisi ka sarakati bɔ o de y'a ka jamana kisi silamɛ jamana kɔrɔba don mɔgɔ caman histoire ba jamana in dɔn kosɛbɛ o la sarakati wɔɔrɔ sarakati nafa wɔɔrɔnan sarakati bɔbagaba don o don ala subahana wa taala a bɛ mɛlɛkɛ dɔ jigin ka na dugumakolo sanfɛ mɛlɛkɛ fila in o la kira kisi nɛɛma b'a kan a b'o de fɔ ko dugudon si ma dugu ma gɛ adamaden n'i bɛ dugukolo sanfɛ fo mɛlɛkɛ fila kɛ jigin i nɔfɛ mɛlɛkɛ fila n'u jiginna o bɛ mun fɔ kelen o b'a fɔ n tigi ala ni sarakati bɔla in i ka nafolo nɔrɔ bila caman na sarakati bɔla in a ka nafolo nɔrɔ bila caman na tɔ kelen o bɛ mun fɔ ba n tigi ala ni karisa in filɛ nin a tɛ sarakati bɔ i ka boloyankolonna se a ma boloyankolonna o kɔrɔ ka tɛgɛlankolonya se a ma fantanya se a ma o de b'o dugawu kɛ sarakati bɔ nafaba b'a la o la kira kisi nɛɛma b'a kan a b'o de fɔ ko ma nakasati sarakatu min malin ko sarakati ma nakasili kɛ nafolo si la nin bɛ sɔhi bukari kɔnɔ a bɛ musilimi kɔnɔ wala wolonwulana i k'a dɔn ko sarakati bɔla ala bɛ barika don a ka nafolo la ala bɛ barika don a ka nafolo la kosɛbɛ kosɛbɛ ala bɛ barikaba de don a ka nafolo la wala seginna i k'a dɔn ko sarakati bɔla foyi tɛ to sarakati bɔla yɛrɛ ye a ka bolo nafolo la fo a ye min kɛ sarakati ye a ye min kɛ sarakati o de bɛ to a bolo wala ala subhanahu wa ta'ala ala y'o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ suratu bakara la a ko wa ma tunfiqu min khairin falanfusikum fɛn o fɛn ni a bɛ fɛn o fɛn n'a b'o sarakati bɔ kabini hɛrɛ ko la o bɛ aw yɛrɛ de ye o bɛ aw yɛrɛ de ye don dɔ la kira kisi nɛɛma b'a kan an b'a Ayisa n'o ye kira muso ye an b'a Ayisa don dɔ la kira ye saga dɔ a y'o faga saga in fagalen u ye saga sogo in tila k'a tila a bɛɛ banna o tora kaman kelen de ye kaman kelen kira ye an b'a Ayisa ɲininka a ko saga sogo tɔ bɛɛ ye wa a ko ya Rasulalayi ko saga sogo in bɛɛ banna a tɔ tora kaman kelen pe de y'an bolo kira ko ya Ayisa a ko sogo bɛɛ tora an bolo fo n'a kɛra kaman kelen min tora an bolo de o de t'an ta ye minnu kɛra sarakati o bɛɛ de ye anw ta ye kɔrɔ sogo kaman kelen an minnu don sisan o bannen minnu kɛra sarakati de o de ye anw ta ye o baraji ni a balawu ɲɔni ani kiyama hɛrɛ min b'a la ko o de ye anw ta ye wala sarakati nafa caman bɛ sarakati bɔ la wala Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ anw ladi hali bi sarakati bɔ la suratul hadidi kɔnɔna na a ko i ka dɔn ko sarakati bɔla cɛman a n'a musoman ani maa minnu ye juru don Allah subhanahu wa ta'ala la juru don ko ɲuman na Allah subhanahu wa ta'ala b'o ka nafolo double u ye ka nafolo double u ye a ma d'aw ma dɛ a ko wa kiyama jɔ don sara b'olu ye fana min ye sara ɲuman ye sara ɲuman b'u ye kiyama jɔ don tuguni ka fara o kan wala sarakati bɔ a nafa belebeleba tanna o ka dɔn ko jɔn o jɔn ni i kɛra limanaya jɔn ye jɔn o jɔn n'i kɛra limanaya jɔn ye sarakati bɔ bɛ ka limanaya jira a bɛ ka tiɲɛtigiya jira o la Allah subhanahu wa ta'ala ko al-sarakatu burhanun kira ko ten kisi nɛɛma b'a kan a ko al-sarakatu burhanun i n'a fɔ muslim b'a fɔ an ye cogo min ko sarakati o ye dalilu ye anw ye sarakati bɔ
belebelew bɛ sarakati bɔ la a kɛ ca kosɛbɛ nafa min b'a la n'o tɛ se ka ban wala ni nana a lajɛ dalilu min b'a la dalilu ka ca kosɛbɛ kira kisi nɛɛma b'a kan a kumakanw na ala ka jɔn ɲumanba dɔ tun bɛ yen ala ka nabi ɲuman don a y'a latigɛ ani Ibilisu laɲiniw ye ɲɔgɔn ye ani sitana ye ɲɔgɔn ye tuma min na ni sitana ye ɲɔgɔn ye ala ko a ma k'a ka sitana ɲininkali min mana ja a ka jɔnw lahala la ani sitana ɲɔgɔn ye a ye sitana ɲininka ko ya Ibilisu a ko Ibilisu a mɔgɔ dangalen mɔgɔ jumɛn de ko ka di dugukolo sanfɛ wa jɔn ko ka di ni maa bɛɛ ye jamakulu jumɛn ko ka di ni ba ye Ibilisu a ko ye ɲininka fɛn min na diyara n ye dɛ min ko ka di ne ye nin bɛɛ ye bakilu tɛgɛman gɛlɛn sarakati bɔbaga hali n'a kɛra silamɛ ye hali ni kɛra karamɔgɔ ye tɛgɛman gɛlɛn min tɛ sarakati bɔ k'o ka di ale ye a ko tuma min ka go ye nin bɛɛ ye o de ye jumɛn ye a ko kafiri foniseri ko de ka d'a ye a ko nin bonya ne hakili ma dɛ min ye silamɛ ye o de ko ka di ye hali n'a bakilu don o de ko ka di ye hali n'a bɛ ala bato a ko awɔ ko a ka tɛgɛman gɛlɛya in dɛ o de bɛ kɛ sababu ka ala bi dima kɔrɔ don dɔ ka tɛ sa ni limaniya ye fewu a bɛna ala ka jɔn dɔ sɛgɛnlenba kɔngɔtɔ u bɛna dumuni ɲini a fɛ walima u bɛna mɔgɔ dɔ ɲini a fɛ a b'o bali o bɛ kɛ sababu ka a kunnagoya a ko min fɔra n'o ye fɛnkɛ ye n'o ye kafiri ye a fonisɛri don ko ala a ka fonisɛri in kama ala tɛ sɔn fewu k'a faga a ka kafiriya kan a bɛna hinɛ ala ka jɔn dɔ la min ye limaniya jɔn ye min ye hinɛ jɔn o hinɛ in kama ala subhanahu wa taala bi dusukun ɲuman d'a ma a bɛ yɛlɛma ka kɛ silamɛ ye yanni a ka saya ten wala sarakati nafa camanw bɛ a la an ka jamana alihamudulilayi an b'an ka jamana an b'a fɔ k'a barikada min kɛra ɲinan bɛɛ bɔra kalama sarakati min bɔra an ka jamana na ɲinan modèle solidarité tɛmɛlen ɲinan bɛɛ b'a kalama mais ni ne yɛrɛ fɛ ni ɲɔgɔnna alihamudulilayi an b'o fɔ ko barikada u y'a di an ka ɲɛmɔgɔw ma n'o ye silamɛw ɲɛmɔgɔ ye min kɛra la a san 20 ni joli ye ɲinan mais ɲinan ta bɛɛ bɔra kalama hali diɲɛ bɔra ɲinan Mali solidarité kalama ka sababu kɛ mun ye a kɛra sɔbɛko ye wa hinɛ bonyana dugu ka kɛ bon n'i bɛ kow lajɛ dugu ka kɛ bon bɛɛ y'u se kɛ nin ye hinɛba ye dɛ an bɛ ɲɛmɔgɔ fo la ko barikada nka n'i ye ne yɛrɛ ɲininka a kɛ kalo in hali bi o kɔni ma bon ne bolo dɔɔnin ka sababu kɛ mun ye anw ka jamana ye sɛnɛkɛ jamana de ye anw ka jiw bɛ tigɛ san o san k'a sɔrɔ balo ma se donc solidarité n'a kɛra samiya donda la hinɛ min kɛra ɲinan o ɲɔgɔnna hinɛ n'o kɛra samiya donda la walahi ala bɛ hinɛ a ka jɔnw na o kama hinɛ mɔgɔ dama min ɲɛji cɛra ɲinan muso yatimɛden min ɲɛji cɛra ɲinan muso min cɛw fatɔra min ɲɛji cɛra ɲinan lujurabagatɔ min ɲɛji cɛra ɲinan dɛsɛbagatɔ min ɲɛji cɛra n'i y'a dɔw lajɛ u b'u ka fɛnw minɛ ten ka kasi ten u t'a dɔn u bɛna min fɔ nin ka di ala ye dɛ ni nin kɛra an fɛ yan samiya donda la an k'an sigi ko samiya lajɛ ala ka hinɛ kama a ka jɔnw na tan ala tɛ sɔn fɛ ka ji tigɛ an kunna hali ni tiɲɛlikɛlaw ka ca jamana kɔnɔ ala bɛ hinɛna mɔgɔw la min kama wala ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ ko solidarité o ka kan ka kalo yɛlɛmɛ k'a an ka samiya donda kalo ye mun kosɔn ni a tora nin cogo in na an bɛna ye an ka jamana bɛna laban min ma an bɛ n'o ye wala ala subhanahu wa taala a ka hinɛ kɛ bon a ka jɔnw kan a ka hinɛ kɛ bon a ka jɔnw kan sarakati nafa caman b'a la anw yɛrɛ y'a ye sisan i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min Bonisaki ye min lakale jɔn dɔ a kɔnɔ fililen a hinɛna dugu mɔgɔ dɔ la ala ye gɛlɛya wuli ka bɔ a kan ni maa min fana sera ka gɛlɛya wuli ka bɔ anw kan y'an jɔn y'a mɛn mɔgɔ fanba bɛ tile la bɛɛ ɲɛ bɛ ala ka so la ni mɔgɔ min fana sera ko ŋɔni bɔ an sen na ala tɛ sɔn k'i to ten koyi a dɔw la inshallah ala fana bɛ jɔyɔrɔ ko k'i ye hami min b'i la diɲɛ kow la walima lahala kow la ala bɛ sɔn ka i bɛ ala jɔyɔrɔba y'a la wala an bɛ ala deli ala k'an dɛmɛ ala ka haminaw nɔgɔya نقول اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت ولا عيبا إلا سترت ولا نقصا إلا كملت ولا دينا إلا قضيت ولا حجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيت اللهم بل أملنا وعمنا من شر كلكك
وقل لنا عنا عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على النبي الحبيب. اللهم أنت المكافئ فودل علينا سلك رزقا واسعا ما ينتفع وللأسرة والمسلمين، واغننا من المال بحرمة اسمائك الفتاح ورزاق. يا ساترنا سترنا نير فقراء الذي يدرنا في دين وتمت الكلمة على دينك. يا فتاح افتح لنا وهو خيرك فضلك العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سمع الله الحمد الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادين تفسير في الله جبوا أمبا فوق ولي مندو كدلالة في بيجمع على كاندو هرمالا أمبورا كبتومي كسيسا أمبا دلالة في على كامنة aye kutuba duma min lajɛ sisan juma jiginen kɔ an kɛrɛla an ka alimami na ani an fa ani an karamɔgɔkɛ la mɛn da ye mɛntigila ye k'a ta a yɛrɛ da kan ale tɔgɔ ani a jamu ani a bɔra mɔgɔ minnu na walasa a ka hakili sɔrɔ donyɔrɔ sɔrɔ an ka alimami yɛrɛ ka kow la. Alhamdulillah, ɲininkali diyara n ye. Ne tɔgɔ ye Sirima Kamara. Ne bangena dugu min na o ye Kole a bɛ Sibi fɛ. Kole a bɛ Bamana commune fɛ a bɛ Sibi arrondissement na. Ne yɛrɛ fa tɔgɔ ye Musa Kamara. Alhamdulillah, ale ye Kuran kalan kɛ Moritani. Alhamdulillah, i n'a fɔ aw bɔra ka mɛn cogo min nin tun ye an fa tɔgɔ ani a jamu ye. Kumana fɛ ɲininkali filanan bɛna boli fɛn min kan o ye alimamiya sigilen bɛ fɛn min kan o ye kalan ye. Janko juma kutuba mɔgɔ tɛ se ka bila mɔgɔw ɲɛ o la ni i tɛ fɛn dɔn. An b'a fɛ k'a dɔn a ka kalanw kɛra karamɔgɔ jumɛnw bolo waati jumɛnw fana kɔnɔna na dugu jumɛnw na. Alhamdulillah, ne ka kalan ne y'a daminɛ an fa yɛrɛ bolo min ye n wolofa ye Musa Kamara. N y'a fɔ ale de kalan kɛ Moritani a n'a tɔɲɔgɔn dɔ taara Moritani. Ale fa tun ye ni mɔkɛ tun ye dugutigi ye surakaw tun mana jigin a fɛ yen. Donc o temps kɔnɔ ani suraka ninnu donna ɲɔgɔn na a ye ne fa di u ma u taara kalan na Moritani a ye san 25 de kɛ Moritani kɔnɔ Dirisa. Ne ye kalan daminɛ ale bolo o waati k'a sɔrɔ kalan marasa tɛ an ka dugu la. Marasa bɛna tuma min na o y'a sɔrɔ an yɛrɛ kɔni dɔɔnin kɛ. Donc ne yɛrɛ wulila ka bɔ an ka dugu la ka taa Segu jamana na ka taa dugu min na o kɛra Sinsani. Ne taara marasa daminɛ Sinsani. Karamɔgɔ marasaso min bɛ yen u b'a fɔ ko Mahadil Ahaliya. Mahadil Ahaliya n'a munduri tun ye Benaba Muhamadu Muktar Tarawele mɔgɔw b'a wele Benaba. An taara dɔw ka kalanyɔrɔ la. Donc ne ye defu kɛ ka tila an bɛ taa marasa la an bɛ bulonkɔrɔ kalan k'a yɛrɛ bolo. An ye fiqhu kitabu misɛnninw kalan n'o ka kitabu fiqhu kalan ale yɛrɛ de an ye tafsiri daminɛ ale yɛrɛ bolo yen nɔ. K'a sɔrɔ a dɔgɔkɛ min bɛ munduriya la sisan n'o ye Abdul Malik k'a sɔrɔ ale bi Kuwait k'a sɔrɔ ale mana. Alhamdulillah ale nana donc an bɔra kɔrɔkɛ fɛ yen ka yɛlɛmɛ ale fɛ yen sufɛ an bɛ taa bulonkɔrɔ kitabu kalan et puis ne yɛrɛ lecteurs kalan fa bolo. Donc ne taara daminɛ yan fɛ Mukadima na. Donc ne bɛ bɔ yen don min k'a sɔrɔ an bɛ Segu Kalu la. Ne bɔra Segu Kalu la. Bon Makama fana alhamdulillah ne yɛrɛ bɔ n'an bɛ 9e kɛ tuma min k'a sɔrɔ an bɛ Makama kalan ale bolo sufɛ. Donc ne defu kɛ yen alhamdulillah defu banni an nana defu kɛ Marakala k'a sɔrɔ defu de bɛ kɛ Marakala waati tɛ kɛ sisan. Donc defu banni n nana sanawiya kɛ yan nɔ Salim Sufan Darame ka kalanyɔrɔ n nana defu kɛ tɔgɔ de sanawiya kɛ yen. Donc alhamdulillah sanawiya banni donc ala y'an dɛmɛ ne tun ye concours kɛ pour que an kɛ taa.
alhamdulillah résultat bɔra an ma se ka taa ala y'a kɛ an yɛrɛ dɛmɛ ka taa n'an yɛrɛ kɔfɛ n taara san 3 kalan kɛ donc an tun bɛ kalan yɔrɔ min na o de ye jamiatul komin lɛfɛ jamiatu komin lɛfɛ donc an ye san 3 kɛ yen donc ne seginna ka na bamakɔ yan 2002 alhamdulillah ni ye an fa n'an ka alimami n'an ka karamɔgɔkɛ ka kalan tɛmɛtɛmɛ siraw ye dɔɔni a tɛ ban ala kira ko an k'a ɲini kabiri bamunafini na fo ka taa se kaburuden kɔnɔna ma an b'a deli ala fɛ dɔɔni barikama caman halisa ala k'o di an n'an ka cɛkɔrɔba ma ɲininkali min bɛ tɛnku o la o ye a bɛ baara min na sisan n'o ye alimamiya ye alimamiya ye ala sɔn ye nka ala t'a di mɔgɔ si ma fo a ka tɛmɛ sababu ani sira dɔw fɛ sabu ala ye ko bɛɛ lajɛlen dulon sababu la an b'a fɛ k'a dɔn a ka alimamiya ala sɔn ye tɛmɛna sababu jumɛn fɛ ni ka se a ma wa a kɛra alimami ye san jumɛn fɛnɛ kɔnɔ alhamdulillah i ye ɲininka o la o diyara n ye i yɛrɛ y'a fɔ cogo min fɛn bɛɛ lajɛlen n'a sababu don ne ka alimamiya sababu a sɔrɔla an ka misiri ɲɛmɔgɔw de fɛ ɲɛmɔgɔ belebeleba yɛrɛ a bɛɛ ɲɛmɔgɔ o de ye Ablaye Sise n'o an ka misiri président ye o don kama alhamdulillah i y'a sɔrɔ alimami dɔ tun b'an la seli yan nɔ ko Sidiki Tarawele ale ka du kɔfɛ kɛnɛ dɔ sɔrɔla yen ko NPP mɔgɔw u ye misiri place bila yen nɔ donc ale nana sira ɲini k'a yɛlɛmɛ yen o waati kɔnɔna na ne n'ale ka bɔ kɔfɛ ne tun bɛ feere de kɛ tiɲɛ na ne tun ye bitigi dayɛlɛ ne yɛrɛ tun bɛ taa fo Dubayi nka alhamdulillah sigida koɲa o de ye bɛɛ ta ye jango diinɛ ko bon ala y'a kɛ ale ka baarakɛɲɔgɔn tun bɛ yan an b'a wele ko dugutigi o tun ye tɔgɔ tun ye Makan ani Ablaye Sise o de tun ye conseiller ye an ka yan nɔ ani Mari Keyita n'o ye ko karamɔgɔ ye ani Segumaru Jalo o tun ye yan maire ye a don kama bon olu de sera ne ma k'a fɔ an vraiment tiɲɛna a ka d'u ye n kɛ u ka alimami ye a don ne yɛrɛ tun ma sɔn parce que tiɲɛna alhamdulillah o y'a sɔrɔ don ka fisa n bolo Ablaye Sise ale yɛrɛ ka cɛsiri a n'a tɔɲɔgɔn tɔw ka wuli ka jɔ o de kɛra sababu ne yɛrɛ a mɛnna ne yɛrɛ ma sɔn nka comme kuma cayara ne ye n karamɔgɔ wele fo sisan n'o ye Abdou Maliki Tarawele ne y'a wele ka ɲininka n ko bon ne kɔni b'i feerela ma ne ka mɔgɔw sigidala mɔgɔw ko n kɛ ka alimami ne dun ba a dun ko cogo di n ko nin y'u siɲɛ 2 ye u bɛna fɔ n ye a ko hali n'i bɛ miliyari sɔrɔ jago la ala ko de ka fisa o ye k'ali n'i bɛ miliyari sɔrɔ a la ala ko ka fisa ye ni m'a ɲini ka ban n'u ko k'i kana kɛ alimami ye taa k'a ye ne ko alhamdulillah ko kɔrɔ ne m'a ɲini n ko ayi ne m'a ɲini a ko o siɲɛ 2 de u bɛ na donc o kɛra wagati min o kɛra 2008 k'a sɔrɔ an bɛ seli yan kɔni mais o kɛra sɔrɔ misiri ma jɔ an tun bɛ seli safo ni fitiri mais kana misiri jɔlen kana alimamiya yɛrɛ kana waati bɛɛ continuer sa ka waati bɛɛ continuer o daminɛna 2009 wagati bon k'a kɛ juma ye o kɛra 2011 le 25 mars 2011 donc o kɛra juma dayɛlɛla o la ni mɔgɔ caman nana u ye mɔgɔw wele mɔgɔ caman nana alhamdulillah Adama Tunkara o de ye juma seli n'an ye o don donc an ka ɲɛmɔgɔ maaba caman kɔni alhamdulillah u caman nana donc ka taa o masa ka na se sisan ma i n'a fɔ juma dayɛlɛlen ɲɛ a san 7 ye alhamdulillah n badenw ka da an ka waati koronin kan tun ka d'an ye ka baro kɛ ka jama kosɛbɛ nka an tɛna taa ɲɛfɛ tuguni an bɛna sonsoro ni yɔrɔ ka ɲininkali laban kɛ ni o de ye ni émission yɛrɛ sigikun ye émission in sigikun ye an ka juma misiriw kɛ yɔrɔ dɔn an ka alimamiw kɛ lakodɔn dekun minnu bɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw kan n'o ye alimamiw ye ani dekun min bɛ an ka juma misiriw kan o fɛnɛ kɛ fɔ ko bana dogolen o tɛ furakɛ o kumana fɛ ni a fɔra ala ni mɔgɔ ɲumanw ani cɛsiribagaw dɔ bɛ se ka dilan a la an b'a fɛ k'a dɔn bi misiri in mɔgɔ bɛ se ka jɔ mun na dɛmɛ sira fɛ ni o ka kan ka a sɛgɛrɛ alhamdulillah an bɛ ala fo k'a barikada komi i ye ɲininkali kɛ i n'a fɔ ɲininkali 2 degun min bɛ alimamuw kan ani misiri yɛrɛ mago bɛ se min ma an bɛ ala fo k'a barika bamanankan zano don k'i mana k'i jɔ ni kunna di i b'a fɔ sababu ɲuman n bɛ ala fo k'ala barikada k'an baarakɛɲɔgɔnw fo an ka misiri tɔgɔ de biro mɔgɔw fo tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ala tanto degun foyi tɛ n kan wa hakili sigilen don fɛnɛ ni maa ye hakilimaw kɛra baara la ɲɔgɔn fɛ i bɛ lafiya donc an ka CCG an ka biro ɲɛmɔgɔ a n'a ka mɔgɔw alhamdulillah tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kɔni degun foyi tɛ n kan u bolo kɛlen bɛ k'an dɛmɛ sugu bɛɛ la u se ye fɛn o fɛn ye min se tɛ maa ye i tɛ se k'o kɛ maa ye dɛ u se ye fɛn o fɛn ye
ayara nyamanga misiri amala ma mi sanjo la mi na mi wona tabe nti dugun folo bolo tiere la nga misiri wulelo tewo nga misiri nyomo tewo misiri chokorobo te muso te ben koni ambe ala fo ka bargada tiere la bembe yan wa dugun ten almamiya kon kona dugun fo ten kan wala mais min ba ansi anyana kan tla anyana o de hami yere bebi min kan tiena o de misiri yere ko mi yere yayi ba mananga zana ko yoko o bi foko ban jama te kun misiri kono bon jama famba bi tilela ni nana tumalo ni bina kutuba la wallahi hal ni ba fe ka kutuba doke wallahi ba kutuba teke ka sababu ke mogo sigi cogo tilela debe e na to bi mogo wasile tile koro bi hami donc ni gara ma haklima ite se ko do be amano ala ni bi la cogo be aro ni bi nunu fana nati al ni kuma do ka di ba teke ka sababu ke mogo ka dugun kama donc dugun belebele min kon banka o de we ma yini ala fe awere ke foran kan ka aundai ngo so ala bi sababu nyimon no ya amma am se ka nga misri am se ka laban chugum nte de me ba taala re de me fan bi ka kene am be mo ka fi sabillahi tantan mo ani munu bi kare ba ka kelengol mum bina ka grimaundi ka foronga alhamdulillah ngo nga misri kono mo ko no buku seke ala do ni di kalfa munu man na folola buku seke nga bara fanga ke bo yano a jama ke cha donc bara fanga ke bo atisika ba yoron kele wala an kono mi mayini ina fo saki bun saki ka ko kara chogomi donc akadi anye ne ayo ma soro mi fana ke se ka an deme Allah subhanahu wa ta'ala ke boda da tigima je an lahara ko kadan ko sebe mi folike ka wala man donke ami ansoru jamakulu be ambo fo o ka ton bureau national ko fo tv sirula yere ambo fo ne ara fi tele wara te fle ne fi ako ne ga tele sabare be ne ka so chena a bere ba o fle so ni tele mi era hami bana ko tesiri mi bi dugum ba la sisan o ko se ka wuli na ko ta sababu lo me be na ka hamindu amba abeda le ga mogoronu luti dore flako be sisan fo fitiri ka wuli ba sura ka daele donc wala akadan ye chena ka tesiri sababu kalma ka bali aka se ka o se ka wuli ka boy donc wala amba fo ka barkada donc wala ay awere nari kum kama alhamdulillah amba nga bilbili fo no bilbili ka bilbili femela deni a be sababu ya lela jamana mo ganu wolon lamba be kalama wala amba fo ka wala mando aka nali ajarame ko sebe ajaranye dango ina mi karanyina alhamdulillah be bora kalama moro ni nere joli fo mi nyala si ni joli ye toni fo mi nyala si jel dikra fampe na fol dira fampe bolo dira yatime dungu nyaji chera musul salbagato nyaji chera dese bagato nyaji chera lijuro bagato nyaji chera ni nyona defa mona ka ke jamana ngonore wala amaro ga fo ko sira kotigu rebolo donc woni ala andeme ni fomo hakil toraina ne ala sona jamana bi hereso wala ambaw fo ka bargada awwali mando aw nali jaray aw mun ba barala ya rabbi ala ka barga do ala ka barayna ala ka sangorota di awma ala ka sangorota di awma jogo do wala na bangale ala kan kisika ba betoroma wala mi do ke نقول اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت ولا عيبا إلا سترت ولا نقصا إلا كملت ولا دينا إلا قضيت ولا حجة من هوائز الدنيا والآخرة إلا قضيت اللهم بل معملنا وعمنا من شر كلكك وكلنا عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا قديم الإحسان يا من إحسانه فوق كل إحسان يا ملك الدنيا والآخرة قد حجتنا برحمتك وأتفك برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا